taw makau sigi ni ga ko kunnafoni makono kunnafoni daludo tieni ala israelka kunnafoni gere anw sigile flekene kan o de kan be bi kunnafoni la sawatima bi tarata beneme nazara san kalo flana février kalo bio kleta ani sabai ka be bafla ani mugani nani sama farafin kalo me no sungolo makono e amalo dana ka fo bio kle sabai jachela san kalo shegina no ijira san bakele kemenan ani binan duru sano do de be ke ala kanye kadama bakruba fla bi kunnafoni fle kawla dona ka fo mali frandela fanga nyemaw we wuliga jokone ta ngata menaka kawfe kasakata deme chairman de wondolu ma no bitali ke dala dumuni fema ayira la ka fo ko suma toni keme fla bonyongo ko koni lawru taleno nuye wuliga jokone gara mitali ke toni keme ani muga ani nani bonyongo o bela jele ngon sira ka do menaka kawfe ko kara chiko duma kuna fone nyefoli kola juma don shuka duguja sibiri dona mimi tali ke meri do no bitali ke tokro kume meri ayira la ka fo ale kontra kasara ka demala moti kawfe ko kara chiko duma kuna fone nyefoli kola masina marabolo kona lakana bali ami no kuma kono be sena alibi wuliga jokon be sena mali finitigela kawfe kunungo mali kelege chew kon dona twara o ko kara chiko duma kuna fone nyefoli kola mali finitigela ka nyama no bitali chef d'état-major général des armées ale kone nyefol do kon ka yira ka fo alibi wuliga jokon be sena lakana obsaka sabati chugo yamuna o ko kara chiko duma kuna fone nyefoli kola nunu dem naga kuna fone la kuma bay ka fara kuna fone ala sama denga na bana ka fe sirigi kulubali ala ka nyega dama kuna fone amada mne kawla dona kafo masna kawfe no alibi wuliga jokon be sena jadi wale tigila mo fo bigu son lakana bali kone alibi abega waraka ta masna marabolo kon konana dugume no bitalike twara ka kone ayira ka fo alibi lakana bali kone awulu dala jadi wale tigila mo kon mega oluga yoro kone datku udala nama ka fo dogo franja temelena wuliga jokela malifini tigila ka fe ka ayira ka fo ko dugudon won ku kana dogo konna kasaka na nafe kone sa masna kawfe no o wuliga jokon senfe dogo don konna na dogo la kana nafe kone sa jadi wale tigila mo tara ka sira kone dawnyo masaka se ka do dugu kono alni yoro la nga wuliga jokon gela kunungo malifini tigila kawfe kasaka ta twara konna na fere de nasiki senga lakana obsaka sabati chugo ya muna wala sa dugu ngone absaka kanabla o barami no sigida senka nene tereta ale bi nyefol geni barena angalame ne nene tereta ke kabo twara be masne marabulu fe angunde laka kuna fonia wala teme tienre la lakana kola ami muna bibi na lakana tigla mgon sira an fe twara bi mais tiena unna li jarani a nyena yere de unna li jarani mais ambi fe o kamme o ka sabati doni parce que nous na nu 15 jours ke doro ka taga ulu be ta doro mo nu be segi kana ubina daga kise blede siganda la mo saka bo mo tido tiena me minyini anga jamana nyama fe no hasim ko ita ya kande me pour que la kana bisaka sabati anga yore na kamme doni tiena nu tara ubu ka barake yere de o itagali fon ke wi barake anya ye fene mais nu tagara doro ube segi kana abiko ita do bado ko sora su kon tara ube boye bi shini ube segi kana obina dugu dadu nu ye dugu dadu la kalo jolisa mo tido mo tibo bo tiena ambe minyini la kana tigla mo fe no hasim ko ita naka chede unyi o ka ande me yere da alibi go tiena wi bilbilike me amago be mi yere la halibi da ammi fedi nuna na uka sabati e kame ka sabati anga mo uninga seka lafia doni yonte a tiena degu manga bi degu banga ambe hasimu fo kaga chede fo alibi ame duwa kuye sula ame duwa kuye kile wallahi ala nga dugu demisanu ambe be hasimu ko ame duwa ka na ka chede umbe ya rabbi ala ka lakana sabati ala ka ku sabati ala ka kunye o ka me an fe chena amago bodi lade o fo hasimu ko tai o ka balema musoko ka bi fede ku ka me an fe ka lakana sabati an fe yere de ka kolo giria sino no ya tene an mo to ko ni ulu be masne ulu masaka sira soro folo ka ta to ara alibi ulu be de semaine mele munun tagara ani musoti mbakato min kun tagara jiginna olu bebe o masika taso parce que sira minalen mais ndale mbala la kana tigla mo ndale mu flani sira bina soro olu bina sekata na la sona mais problème famba e mi o kala kana sabati yoro ina kanye kosobe amu deli era de go kala kana sabati yoro ina kanye kosobe nu mamme ka sabati yoro ina amano go donde nu yumunu mun doro ka 15 jours ke kasegi amano go tiena akadi an woni o ka sega sabati ka don ke wala sa lafiya ni basigi bi sega na yoro ina chugumi na la ka je kulbal mi meke anga kuma la sele ka la sinya mo go ma mifu ame duwa ke tijani kenani labangu mamba la bulala ka da ni mala ki bulu me ga barala wallahi ala ka ni kisi sababu jugu toroma ni tume talike nene tireta torakado ame duwa de ke
kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ dɛ lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na Masina mara kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra yen Mali finitigilakaw ka ɲɛma n'o bɛ tali kɛ chef d'état major général des armées général de division Umaru Jara ale kɔni y'a yira k'a fɔ hali bi maaw kɔni ka wulikajɔ kɔni kɛ a ka se ka kunnafoni kɔni di baara wɛrɛ foyi t'olu la ka se ka lakana kɔni ka se k'o sabati k'u b'o baaraw kɔni de la u bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ jango Mali jamana fan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogoya min na chef d'état major général des armées ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Mali armée bɛɛ lajɛlen ka armée de siya bɛɛ bɛ Mali ka armée kɔnɔ diinɛ sugu bɛɛ b'a la c'est-à-dire an to o tilali ninnu dɔn quoi an hakilina ye kelen de an taara mun na armée ka rôle ye mun ye ka wuli ka jamanadenw lakana ani ka jamana lakana an ka mission de politique mɔgɔ mission de d'an ma jamanadenw yɛrɛ de mission de fana d'an ma donc kɔnɔna la an bɛ fɛn fɛn kɛ pour que mission in lataɲɛ an b'o kɛ an d'abord ka kɛlɛ de kɛ mɔgɔ fɛn fɛn n'i bɛna ɲagata lase jamana ma k'a fɔ k'i bɛna kojugu ta lase jamana ma an ka rôle de ye an b'i kɛlɛ parce que a yɛrɛ kɛkun ye mun ye o ye ka kɛlɛ kɛ ani ka bɛn kɛ ni politique mɔgɔw kan ka taa sira mun fɛ donc an b'o principe de kan hali bi Mali armée bɛ ka baara k'o de kan ni mun ye marifa ta k'i bɛ jamana ka ɲagata lase jamana an b'i kɛlɛ e mun fɔ jamanadenw ye bon k'a fɔ ko armée an bɛɛ lajɛlen ta don fɔlɔ an ka faamu k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ tɛna Mali in dilan an nɔ la an mun bɛ sɔrɔsiya la bi nin y'an garisɛgɛ de mais message mun lase Maliyɛnw ma u k'a faamu k'a fɔ ko n bɛ to ka mun fɔ n'i ye diɲɛ yɛrɛ jateminɛ diɲɛ ɲagaminen don donc aujourd'hui sira mun dil'an ma o ye Mali ka intérêt de malidenw ka intérêt bɛ yɔrɔ mun na armée bɛ to o sira de fɛ Maliyɛnw k'o faamu an bɛ ka fɛn fɛn kɛ an bɛ ka Mali ka intérêt de ɲini o ye fɔlɔ filanan ye mun ye Maliyɛnw k'a faamu an bɛ kɛlɛ mun na tan a kɛlɛ ka gɛlɛn terroriste don n bɛ to ka mun fɔ asymétrie i bɛ cɛ dɔ i b'a sɔrɔ 10 minutes la marifa b'a bolo 20 minutes après i b'a sɔrɔ bere b'a bolo a bɛ fɛn na donc a kɛlɛ sugu ka gɛlɛn i ka jugu a ɲagaminen don jamana na mais an bɛ ka professionnalisation kɛ bi na an bɛ se k'a fɔ an bɛ ka adapter environnement na fɔlɔ la situation tun bɛ cogoya min na sisan o tɛ ten mɔgɔ tun bɛ don o don an ka marifaw tun bɛ sɔrɔsiw tun bɛ wuli mugujugu ni fɛn ninnu kan sisan o adaptation an bɛ ka se ka adapter fɛn situation caman na sisan k'a fɔ a ka gɛlɛn kɛlɛ bɛ sen na hali bi dɛ kɛlɛ bɛ sen na an b'a adapter a la nka caman bɛ ka bɔ a la mais an bɛ continuer ka adapter a la sabanan ye mun ye jamanadenw ka faamu k'a fɔ ko nin kɛlɛ in fana sɔrɔsi kelen dɔrɔn tɛ sɔrɔsiw b'u ka part kɛ jamanaden tɔw fana kan ka part kɛ pour que bɛn ka se ka na jamana kɔnɔ jamana in ka bon dɛ n b'a dɔn peuple malien ye sacrifice caman consenti u ye fɛn caman d'a ma politique mɔgɔ ye sira ɲuman bila a ɲɛ fɛn caman kelen mais jamana in ka bon n'i y'a jateminɛ distance mun filɛ nin an sera ka taa 2023 an sera ka taa Kidali ni nord ni région caman na an bɛ ka baara kɛ hali bi a ma ban yɔrɔ dɔw bɛ yen f'an ka sen don yen fana hali ni avion b'an bolo drone b'an bolo an bɛ se ka taa an bɛ se ka yɔrɔ caman lajɛ mais sɔrɔsiw ka principe la pour que se ka jamana mara ka jamana contrôler f'i k'i sen don yen mun dira ma o y'an permet ka fɛn caman kɛ mais an ka bila kɔnɔ a tɔ ka ca hali bi bɛɛ lajɛlen engagélen don pour que jamana in ka se ka bɔ nin ɲagata in na ne b'a ɲini Maliyɛnw fɛ u ka to ka continuer ka information di c'est vrai dɔw b'a fɔ ko information di ka tɛ exploiter information dɔ n'a dira ma an bɛ jateminɛ de fana k'a la n'i ye action ta directement i bɛ taa sɔrɔ a dɔw bɛ yen na a ko jɛlen tɛ kosɛbɛ i ni dɔw kɛlɛlen don i ni dɔw bɛ fɛn na i bɛ information di pour que ka taa ɲagata lase mɔgɔ wɛrɛ ma nin information na an b'a jateminɛ kosɛbɛ fɔlɔ yanni a action kɛ donc mɔgɔ kana bila k'a fɔ bɛ information di ko ka tɛ exploiter. Ni tun bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw ka ɲɛmaa na chef d'état major général des armées général de division Umaru Jara an bɛ dugawu de kɛ yarabi lakana Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen jumadon su min bɛ tali kɛ Moti dugu kɔnɔna yɛrɛ la dugu min n'o bɛ tali kɛ Tɔgɔrɔ Kunbe o maire kɔni Dɛmbatio a yirala k'a fɔ cɛ marifatigi dɔw kɔni nana ka se ka na kasara nin na ni marifa a yɛrɛ ka denbaya kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 21 wagatiw la nin ko kɔni kɛra dabalibanko de ye ko dugu kɔnɔna kɔni na u maa 3 bɔɲɔgɔnko u kɔni nana moto kɔni na ka se ka na nin maire kofɔlɔ in ka se ka kasara nin na yaasa ka priorité d'a ma an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ kan n balimakɛ tɔgɔ ni jamu ka bɔ min. Ne tɔgɔ ye Komana Mete n ye kunnafoni dila ye ka bɔ Mopti centre kɔnɔna na. Komana Mete an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko maa dɔ taara maire dɔ kasara nin na a yɛrɛ ka denbaya kɔnɔna na a ko kɛra cogo di. Kosɛbɛ Siriki o kɛra vendredi n'o ye le 9 février 21h waati mɔgɔ dɔw nana no identifié an m'a dɔn mɔgɔ qualité minnu don maa 3 u nana moto la donc Tɔgɔrɔ Kunbe ale filɛ nin ye Mopti bakɔfɛla la a bɛ Tɛnɛngu yan fan fɛ a tɔgɔ ye Dɛmbatio premier adjoint don Tɔgɔrɔ Kunbe donc a bɛ an fɛ yan nɔ Mopti kunnafoniw ye mun yira an na a n'a balimaw k'a bɛ 6 ans bɔ
a bɛ mɔti yan nɔ donc maa minnu nana ni ma lakodɔnnenw tɛ u nana denba sɔrɔ fo a se yen nɔ ka don so kɔnɔ ka musokɔrɔba dɔ ɲininka musokɔrɔba in a bɛ taa san 70 ni dɔɔnin na k'a ɲininka ko yala ko denba bɛ yen nɔ a ko ɔhɔ ko denba bɛ yen nɔ ko a bɛ sanfɛla la donc mɔgɔ 3 don dɔ y'i jɔ gitɔrɔn kɔfɛla la dɔ y'i jɔ soda la dɔ yɛlɛnna sanfɛ sabanan de yɛlɛnna sanfɛ ka taa denba ciyo sɔrɔ yen nɔ k'a bɔnɛ a nin na ka bali damadɔ k'a la a kɛra Mopti dugu kɔnɔna yɛrɛ la Plainville an b'a fɔ quartier mun ma Mopti ya ko Waiki Komogele 1 a kɛra o kɔnɔna de la 21h waati ni kɛlen aw b'a miiri ka kɛ mun de bon an kɔni ka jate kɔnɔna an kɔni b'a jigi k'a fɔ ko nin kɔni ye jadiwale tigilamɔgɔw ye parce que taamasiyɛn mun yirana a y'o de yirana parce que maa minnu don maa lakodɔnnen tɛ u nana moto de fɛnɛ na e y'a yira k'u mɔgɔ 3 nana o kɔfɛ a ma taa fan dɔw la wa o kɔfɛ maa si ma taa fan dɔw la parce que mun b'u bolo marifa de b'u bolo n'i ko tata o kɔnɔna na bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini marifatigi ale ni marifati maa min bolo bololankolon kelen tɛ marifa kɔni cilen mɔgɔw ye kunkan mɛn kuma min na bɛɛ donn'i ka so kɔnɔ donc u tilal'u ka opération na kuma min na donc u ye moto ta ka yɛlɛ k'u tilen ka taa bon u taara taafan kelen mun kɔnɔna maa ma kɛ ala ye k'o dɔn mun de la aw b'a miiri ka kɛ jadiwale tigilamɔgɔw ye parce que mun de la an b'a miiri k'a kɛ n'o ye parce que n'i y'a jateminɛ an ka Mopti ba kɔfɛla in na n'an b'a fɔ o ma le dernier de fleuve u ɲɔɲɛlen dɔ yen nɔ kosɛbɛ bon ale yɛrɛ bi bɔ o yɔrɔ fan de la ale kun y'o fanfɛ maire dɔ ye donc gɛlɛyaw de y'a to a bɔra o yɔrɔ la ka n'i yɛrɛ sɔrɔ fo Mopti yan nɔ kumakan laban bi mun fɔ hali bi n b'a fɔ an ka jamana mɔgɔw ye jamana ɲɛmɔgɔw ye ka dɔ fara wulikajɔ kan u bi dɔ la dɛ nka an b'a fɛ u ka dɔ fara cɛsiri kan hali bi pour que nin walejugu ninnu bi se ka dabila sigida la an kɔrɔ n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko Plainville yɛrɛ Mopti yɛrɛ ville kɔnɔna an ma deli ka mun ɲɔgɔn ye ka na mɔgɔ faga fo Mopti dugu kɔnɔna na n m'a fɔ a ma kɛ Mopti yan dɛ ne kɔni ma deli ka a ɲi acte ɲɔgɔn ye donc n bi mun wele kan bila an ka autorité mɔgɔw ma u ka a lajɛ u ka dankari kɛ nin ko ninnu na ninnu cɛ man ɲi sigida la u bi dɔ la ale bi u ka dɔ fara wulikajɔ kan ni tun bɛ tali kɛ kɔmana mete ale ka seerew la ka bɔ Motikaw fɛ an bɛ dugawu de kɛ maire min n'a kasarala nin na yarabi ala ka dayɔrɔ nɛma n'an bɔra yen n'aw hakili b'a la minisiri 5 olu kɛlen ka wulikajɔ ta ka taa munumunu salo kɛ Menakakaw fɛ Gawo marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ lakanabaliya kɔnɔ u bɛ Menakakaw fɛ yen nɔ dugu kɔni bɛ yen nɔ a datugulen bɛ Menaka siraw kɔni tigɛlen bɛ maa tɛ taa maa tɛ segin o gɛlɛyaw kɔni bɛ sen na minisiri 5 olu taalen kɔ ka se ka taa munumunu salo kɔni kɛ ka se ka gɛlɛyaw dɔw lakodɔn u y'a yira k'a fɔ balo tɔni 200 bɔɲɔgɔnko u bɛ n'o di Menakakaw kɔni ma wulikajɔ kɔni kɛra min bɛ tali kɛ camion 10 bɔɲɔgɔnko n'o ye mɔbiliba 10 bɔɲɔgɔnko ye olu fala balo kɔni de la dɔgɔfurancɛ kɔnɔ ni ka se ka kunda Menaka kɔni kan a balo bɛɛ lajɛlen kɔni donna ka ban min bɛ tali kɛ tɔni 124 bɔɲɔgɔnko o donna ka ban ko wulikajɔ kɔni bɛ sen na a tɔ bɛ se ka na cogoya min na jadiwale tigilamɔgɔw tun ye fɛɛrɛ kɔni kɛ ko walasa o balo min n'o bɛ fɛ ka taa k'u bɛna dankari kɛ o la nka Mali finitigilakaw ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka sira kɔni sɔrɔ n'o balo in ye balo in kɔni donna Menakakaw fɛ yen nɔ ni balo in donnen kɔfɛ Menakaka dɔw b'u seereya di an k'o lamɛn an bɛ Mali ka président fo kosɛbɛ Asimi Goïta n b'a fo vraiment a ye mun kɛ a diyara n ye parce que a ye ministre 5 ɲɔgɔn na bila ka taa Menaka ka taa mɔgɔw lamɛn vraiment a diyara n ye kosɛbɛ fɛn bɛ ɲɔgɔn na non an kilila an t'a fɛ a ka jɔ quoi même dɔn tɛ parce que voix de don parce que bientôt sunkalo bina donc gɛlɛya bɛ fo sisan a escorte ka taa convoi ka na donc o don fo sira ka bila parce que tant que ninnu sira ninnu ma bila Menaka se kɛra véritablement sɔrɔ maintenant b'a ɲini parce que on est content mais baara ka continuer ni cogo la quoi ne bɛ média national média international an b'a bɛɛ fo parce que si nin baara ɲɛna média ninnu don état de dɔn ci kana Menakakaw ma parasiw de convoi de na parasiw de taar'u ta ka na n'u ye parce que état ye suma bila ka na Menaka tɔgɔ la tɔn 200 mais sisan tɔn 124 ani 4 o de sera Menaka a tɔ bɛ sira la ni convoi mun bɛ ka na a bɛ sira la o bɛ n'a tɔ ye ni tun bɛ tali kɛ Menakaka dɔw ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ a fɔra ko tɔni 124 o kɔni nana ka ban a tɔ ye tɔni 76 bɔɲɔgɔnko ye fɛɛrɛ de bɛna kɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa Menakakaw fɛ yen cogo min na yarabi ala ka lakanabaliya kɔni ka se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen fulaw ka jɛkulu min n'o bɛ tali kɛ Tapital Plaku olu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta musolakaw Tapital Plaku musolakaw kɔni ka jɛkulu fana sigila sen kan a biro sigiw baaraw kɔni kɛra a ɲɛmaa bɛ tali kɛ Fatumata Gundo Njayi ale b'a ka nisɔndiya fɔ kɛnɛ kan an ka lamɛn n kɔntana bi kojugu n ka kɛlɛ fɔlɔfɔlɔ bɛna kɛ min ye n balimaw n badenw n sinjiw déplacé minnu bɛ yan bɛn ni basigi bɛna centre la u bɛ segin cogoya min na o ye ne ka kɛlɛ fɔlɔfɔlɔ ye filanan mɔgɔ minnu m'a min u b'a bɔ amalgame ka dabila o ye ne ka kɛlɛ filanan ye sabanan musow bɛɛ ka lafiya
ni tun bɛ tali kɛ Fatumata Gunonja ye Capital Plaku musolakaw ka ɲɛmaa don an bɛ dugawu de kɛ bɛn ni kɛlɛ o bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ yarabi Ala k'an bila o sira kan ni kɛnɛ kelen kan an ka ministre min bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ cɛfɔ ni kanbɛn ma colonel major Ismail Wage ale tun b'a kɛnɛ k'a dakuruɲɛ fila min fɔ o filɛ. Abuso bɛ wulikajɔ min na fulaw ye an bɛ gouvernement na an b'a dɔn a bɛ mun na sanji kɔrɔ waati tɛ dɔn kuma dɔw la an bɛ ɲɔgɔn faamuya kuma na kuma dɔw la an bɛ ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔn kɔ mais an bɛɛ hakilinata ye min ye ka jamana basigi ka population bɛɛ lakana ka fulaw lakana an bɛ Abuso fo la kosɛbɛ n bɛ aw yɛrɛ fɔ n'aw ka hakilina ye parce que élection in kɛra n yɔrɔ ka jan dɔɔni mais a ka gɛlɛn ne tɛ hakili to fɛn min na a ka gɛlɛn tɛ fɛn min ye Capital Plaku b'o la Jinadogon b'o la communauté bɛɛ b'o la donc kungo o kungo bɛ communauté min kɔnɔna na n b'a a suit dɔɔni et puis ɲɛ b'a la ni fangasigi na kuma dɔw fɔra ka la dɔɔni mais ɲɛ b'a la sisan aw bɛɛ ye ɲɔgɔn faamuya ko la pour que ka Capital Plaku muso ka ɲɛmɔgɔ kura se n b'aw fo la kosɛbɛ aw ka président ye kuma dɔ fɔ o yɛrɛ ye réconciliation baara de ye ɲɔgɔn faamuyabaliya bɛ fɛn fɛn na k'a kɛ mɔgɔw ka kuma ko la a kana se justice la an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cɛkɔrɔbaw ni ɲɔgɔn cɛ jeliw ni ɲɔgɔn cɛ kodɔnnaw ni ɲɔgɔn cɛ alimamuw ni ɲɔgɔn cɛ pour que an bɛ se ka fɔ ka bɛn a kan la an ka ɲɔgɔn faamuya an ka taa ɲɛfɛ n'i ye ko ko selen tribunal la c'est que mɔgɔw ma ɲɔgɔn faamuya ala k'a kɛ an ka ɲɔgɔn faamuya yanni ka se justice ma an bɛna min fɔ a ye jamana an bɛ yɔrɔ min na i ko bi an bɛ terroriste kɛlɛ de la an tɛ siya kɛlɛ la dɛ an bɛ terroriste kɛlɛ de la marakako kɛlɛ tɛ bamananko kɛlɛ tɛ dɔgɔnɔko kɛlɛ tɛ fulako kɛlɛ tɛ an bɛ terroriste kɛlɛ de la jugu o jugu b'an na bi o ye terroriste ye terroriste maraka b'a la bamanan b'a la dɔgɔnɔ b'a la fula b'a la siya wɛrɛw b'a la terroriste tɛ siya ye ko ye terroriste ye kɛwale ko de ye donc n b'a ɲini bɛɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka terroriste kɛlɛ ni fulako don ne yɛrɛ ye fulasi ye ne wolofa o ba o ye fula ye o tɔgɔ ko Sira Jalo ne woloba o ba o ye fula o tɔgɔ ko Sanɛ Jalo n fa yan fɛ n ba yan fan fɛ ne yɛrɛ mamuso fila bɛɛ fila a bɛɛ o de y'a to n bɛna fɔ mɔgɔw ye an bɛ kɛlɛ la fulako kɛlɛ tɛ dɛ siyako kɛlɛ tɛ dɛ terroriste kɛlɛ don n bɛ min ɲini bɛɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka terroriste kɛlɛ terroriste de y'an ka problème ye jamana in kɔnɔ koyi sɔrɔsiw bɛ terroriste kɛlɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la terrain kan n b'a ɲini bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ka mɔgɔ bɛ terroriste la a y'a fɔ a ka bɔ a la a k'a bila sira ɲuman kan nafa foyi t'a la ni u bɔra la a fɔra a banna n'u ma bɔ a la a ye u kofɔ parce que terroriste soutien minnu bɛ terroriste dogo a bɛɛ terroriste dɔw bɛ Bamakɔ yan u bɛ terroriste soutenir dɔw bɛ terrain kan u bɛ terroriste soutenir an kɔrɔw b'a la an dɔgɔw b'a la an musow b'a la an cɛw b'a la an somɔgɔw b'a la an ka f'u ye u ka bɔ a la nafa foyi t'a la o de y'a to n ko n bɛ profiter nin kɛnɛ in fɛ k'a fɔ ye bɛɛ k'a faamuya kelen kelen na ko an tɛ siyako kɛlɛ la an tɛ fulako kɛlɛ la an bɛ terroriste kɛlɛ de la o kɛlɛ o kɛlɛ fili bɛ se ka y'a kɔnɔna na ni fili min yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ an b'a ko ɲɛɲini an b'a essayer k'a ko lakilen adamaden bɛ baara fɛn fɛn kɛ a tilennen tɛ fiɲɛ b'a la don min na n'an ka baara tilenna o y'an kɛlen ye ala ye ala de dafalen don an si ma dafa an ka ɲɔgɔn faamuya o la an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakilinata kɛ kelen an ka filɛta kɛ kelen an ka kokɛta kɛ kelen an ka kunnata kɛ kelen pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamuya. ni tun bɛ tali kɛ colonel major Ismail Wage ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ cɛfɔ ni kanbɛn ma ni kuma in fɔra k'a to Capital Plaku mɔgɔw ka kɛnɛ kan an bɛ dugawu de kɛ jamana in ka basigi bɛn ni kɛlɛ o bɛ se ka sabati cogoya min na yarabi ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra ye mali sifinnakaw ka ɲɛnaminimafɛnko kɔni a ko kɛla baara ye wulikajɔ kɔni bɛ sen na cakɛda min bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ma olu y'a jira k'a fɔ san laban tɛmɛnen na ko jeune camanba de n'o bɛ tali kɛ sifinnaka camanba olu kɔni sen donna ɲɛnaminimafɛn ninnu tali la kulu dɔ bɛ na n'o bɛ tali kɛ mali fɛsi ereke olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni ka kunnafoni baro dɔ kɔni sigi olu ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ dɛ ɲɛnaminimafɛnw a bɛ se ka kɛlɛ ka ban cogo min na an ka jamana kɔnɔna na o sen fɛ o barolasigi kɔni kɛ ni ka se ka hakili jagabɔ baara caman kɔni ka se k'o sigi sen kan an ka maa dɔw ka seerew lamɛn. An ye denmisɛnnin 70 fara ɲɔgɔn kan cɛ b'o la muso b'o la ka
kana u ladɔnniya minfɛn jugu minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ denmisɛnninw hakili yɛlɛma n'a bɛ tila ka kɛ dangadi u ka ɲɛnamaya yɛrɛ la bari sisan a y'a ye OCS mɔgɔw bɔra k'a fɔ ko an ka denmisɛnnin caman de bɛ bi u bɛ minfɛn jugu ta ayiwa ne yɛrɛ ye denwolomuso ye n ye denbayatigi ye an y'a ye k'a fɔ ni kɔlɔlɔ min filɛ nin ye an ka jamana kɔnɔ n'an ma wuli ka fɛɛrɛ kɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan a bɛna kɛ tiɲɛni ye kosɛbɛ bari ko denmisɛnninw ye siniɲɛsigi n'an m'an ka denmisɛnninw labɛn k'u ladamu k'u lamɔ ka ɲɛ ka sira ɲuman d'u kɔrɔ o tɛ ko ɲuman ye an ka jamana kɔnɔna na. Bon ne mun faamuya la bon u ka baara kɛcogo ka ɲi donc a bɛ mɔgɔ caman dɛmɛ pour que u ka se ka drogue ni fɛnw bila bon mun bɛ ne bolo ka ɲɛfɔ ɲɛna o bɛ ko minnu na u k'a dabila a man ɲi u yɛrɛ ka santé ma. E bɛ so i den b'a la wa i den t'a la wa est-ce que i b'o dɔn wa o de y'a to an bɛɛ kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ɲɛnaminimafɛn in tali bɛ dabila cogo min na 2021 ni 2022 cɛ mɔgɔ 2000 o de donna drogue min na i ma dɔn cayara donc pour éviter ça an yɛrɛ kɔni ye politiki mun fɛngɛ minɛni dɔrɔn tɛ bilen an ka fanga di sensibilisation ma an ka fanga di c'est à dire danger mun bɛ fɛn in na fo mɔgɔw k'a dɔn ne t'a dɔn e b'a kɛ i t'a dɔn i bɛ ka fɛn mun kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Mali fɛnsi ereke maa dɔw ka seeraw la fo ka taa se sifinaka dɔw ma an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka nin ko ninnu ban pewu an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen Mali ni Burukina ani Niger olu kɔni sen bɔlen CEDEAO kɔni kɔnɔna na kumaw cayalen bɛ maa caman kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ k'i hakilinata kɔni fɔ min bɛ tali kɛ Abubakar Sidiki Fɔnba n'ale ye CNT maa ye ale y'a jira k'a fɔ ni ɲɔgɔn baara ɲuman kɔni k'o ma sigi sen kan dɛ ko nin bɛna kɛ fɛɛrɛ de ye fɛɛrɛ min bɛna kɛ sababu ye ka se ka Mali ka bɔ nɔgɔ la kɔni ka se k'o sabati ko nin sen fɛ fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ ka se ka kɔgɔji kɔni ka se k'o sama ka na Mali kɔni kɔnɔna na ka port kɔni sigi an bɛ se ka baara kɛ ka se k'o nafaw kɔni sɔrɔ Abubakar Sidiki Fɔnba ye kuma min fɔ an ka lamɛn. An bɔra CEDEAO la an kana bɔ a la a kɔlɔlɔ ye mun ye a nafa ye jumɛn o de kɔnɔna na kɔlɔlɔw ni nafa bɛɛ kɔfɛ an ye baara dɔ kɛ parti kɔnɔ ka o miirinaw de jɛnsɛn bɛɛ k'a faamuya ko Mali bɔlen CEDEAO kɔnɔ normalement an kan ka maloya yaasa de a ɲɔgɔn ko ɲuman ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ nafa min b'a la a ka bon e hakili ma ka bon ne hakili ma an bɛ dɔ de fɔ a nafa la a tɔ bɛ to kɔfɛ an bɔlen kɔni na an bɛ se ka mun de kɛ fo wari de ka bɔ jamana in kɔnɔ a f'an ka kulonkɛ wari la OMVS a bɛ baara in bɛ tali fɔlɔ kɛ ka Mali yɛrɛ désenclaver yala an ka fɔ ko an bɛ taa Mali ni kɔgɔji surunya Maroc an ka ji yɛrɛ ta ka na an fɛ yan OMVS Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal a sigira fɛn saba de kan a fɔlɔ ye barrage ko ye a filanan o ye navigabilité ba bɛ se ka bɔ yɔrɔ la ka tɛmɛ sabanan o ye électricité maintenant n'i ye jateminɛ kɛ yanni bi an ka taa Sénégal ko an bɛ taa an ka carburant minɛ Sénégal gouvernement ka baara kɛ dɔrɔn ka bɔ Saint-Louis ka na Abidjan Kayi k'o kɛ port ba ye ka ba dingɛ sen ka taa fo Saint-Louis n'u ye ba dingɛ sen ka taa yen bateau minnu bɛ 200 tonnes ta o de bɛ na fo Abidjan o yɛrɛ bɛ Mali bɔ sɔrɔ la yɛrɛ sanu ni lulu b'a jukɔrɔ walahi o gansan bɛ Mali bɛ wari don na o gansan b'o wari bɛɛ san n'i y'o kɛ o ye Mali désenclavé ye ka bɔ Sénégal ka na fo Kayi o la i bɛ port sec dɔ kɛ Kayi ka port sec dɔ kɛ Nioro du Sahel o ye Kayi bɔlen gɛlɛya la pewu batunbaw bɛ na i jɔ donc ale b'i to yen ka bɛɛ servi wa n'a bɛ sɔrɔ min na don Mali kun carburant da bɛ jigin Kita bɛ bɔ nɔgɔ la Kayi bɛ bɔ nɔgɔ la Nioro du Sahel o ye Kayi ka bɛɛ lafiyalen comme ça terrain mun bɛ na terrain dan ye dɔrɔn ka carburant ta ka bɔ Abidjan di port la dɔrɔn k'i tilen ka taa et en même temps Kayi aéroport Dagdad a bɛ dilan kura ye k'a nege don mɔgɔw la diɲɛmɔgɔw kana jigin pour que ka Kayi kɛ zone touristique ye o Kayi kelen sisi bitumine de bɛ diɲɛ ma mun bɛ se ka énergie di Mali ma kabakurulama dɔw c'est-à-dire a bɛ énergie de bɔ quoi ale bayɛlɛmalen bɛ courant de di i b'olu ta o transformer k'o kɛ énergie ça peut produire plus de 2000 mégawatts wa a bɛ plus de 90 ans kɛ ka sɔrɔ a bɛ k'o baara kelen kɛ maintenant i bɛ t'o la baji kelen min bɛ bɔ Kankan ani baji kelen min bɛ bɔ Kuresali ka na Bamakɔ an bɛ yɔrɔ bɛɛ ci ka dingɛ bɛɛ bɔ ka na port kelen kɛ Bamakɔ yan o port mana kɛ Bamakɔ an bɛ port segi ka port dɔ bila fo Kajolu o bɛ se k'i to yen ka Burkina bɛɛ servi maintenant port min bɛ kɛ Bamakɔ port kelen par jour n'an ma wari sɔrɔ ça fait 2 milliards wa a bɛ emploi min kelen plus de 600 000 à 1 million d'emplois direct et indirect wa sɔrɔ bɛ bonya wa bateau min fana bɛ na olu fɛ yen o bateau a bɛ fɔ olu ma ko les barges a dugumana bɛ kɛ 6 mètres ye olu bateau kelen bɛ se ka na ni 90 à 200 tonnes ye fo Bamakɔ yan n'an t'o la o tɛ Mali désenclavé yan don n'a nata an b'o tɔ se fo Mopti ka taa port dɔ kɛ Mopti nin ko in nana ni arijinɛ de ni tun bɛ tali kɛ Abubakar Sidiki Fɔnba CNT maa don jamana in ala ka sira ɲuman d'a ma bɔ nɔgɔ la o bɛ se ka sabati cogoya mun na n'an bɔra yen février kalo tile 11 o ye muso ɲininikɛlaw tɔgɔla don ye o don tɔgɔla in kɔni a laɲɛnamayala Mali kɔnɔna na muso minnu bɛ yen nɔ n'olu ka baara kɔni ɲɛsinnen bɛ science yɛrɛ de ma ka se k'o baaraw kɔni sabati ni don tɔgɔla in kɔni laɲɛnamayala kɛnɛ in ka yen nɔ min bɛ tali kɛ muso dɔw fo ka taa se maa dɔw ma an k'olu ka seerew lamɛn ɲinini kun kan
ne nana siyansi kɛ n fɛ ka kɛ pharmacien gɛlɛya foyi t'a bolo an bolo parce que a diyara n yɛrɛ ni n ka choix de don ka na yan nɔ ka kɛ muso ye kilasi 1 kɔnɔ ou bien ka kɛ cɛ ye kilasi kɔnɔ bon a ma ne déranger. musomaninw bɛ Askia la série scientifique o man ca science exacte yɛrɛ ta ye musomanin kelen mais science expérimentale ta de ka ca dɔɔnin mais musomanin ko yɛrɛ tɛ ekɔlidenw yɛrɛ de man ca ka taga science fanfɛla la e k'a jateminɛ ekɔliso belebele comme Askia science exacte ye classe 1 mɔgɔ 11 de b'a kɔnɔ science expérimentale de ka ca dɔɔnin u bɛ taa mɔgɔ 50 dɔɔnin na. science filɛ nin c'est pas facile du tout quoi. Ni courage t'i la i tɛ se k'a kɛ an fɛn fɛn filɛ nin yan nɔ courage b'an bɛɛ de la o leçon ta ka wuli sufɛ ka leçon ta tilegan fɛ fana n'i mana na tugun i b'i reposer ka tila ka dɔwɛrɛ ta tuguni. mɔgɔ caman bɛna essayer ka u décourager k'a f'u ɲɛna ko science tɛ muso fɛngɛ ye barisa muso bɛ kɔrɔ muso kan ka kalan surunninw de kɛ walasa a ka taa furu yalasa a ka garizigɛw sɔrɔ tout ça donc u ka a bila u kun na objectif min b'u la n'u b'a fɛ k'o atteint o tɛ taa fo ka tɛmɛ sɛgɛn sira dɔw fɛ donc u k'u cɛsiri u k'a bila u kun na u bɛ sɛgɛn min na nin wagati in na sɛgɛn in kɔ ye hɛrɛ ye n b'a fɛ ka fɛn min sɔrɔ yanni n ka se nin wagati in ma n bɛ se k'a fɔ n gɛrɛl'o la kosɛbɛ n bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi n ye sɛgɛn min kɛ ani n ka choix min taara siyansi kan n bɛ se k'a fɔ n bɛ ka a nafa sɔrɔ. Ni tun bɛ tali kɛ siyansi baarakɛla dɔw la muso ɲininikɛlaw minnu ka kalan ɲɛsinnen don o ma an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogoya mun na hali bi o don la ɲɛnamaya ko kelen hukumu kɔnɔna na min bɛ yen nɔ minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ baganko yɛrɛ ma n'o bɛ tali kɛ vétérinaire bagan furakɛlaw olu tɔgɔla don kɔnɔ o la ɲɛnamaya na baara in sigila sen kan an ka jamana kɔnɔna na bagan mara yɛrɛ a bɛ se ka jigi di cogo min na an ka jamana kɔnɔna na kɛnɛ in kɔni sigila ka se ka hakili jagabɔ kɔni ka ɲɛfɔli kɛ o baaraw kɔnɔna docteur Karimu Konate an ka ale ka seerew lamɛn. Ka bilan kɛ ka dɔn an ye minnu kɛ mun tora an mago bɛ mun na donc o ye assemblée donc o tɛmɛnen kɔ comme diɲɛ vétérinaire bɛɛ bɛnna kan ka fɔ san o san o ye don kɛrɛnkɛrɛnnenya vétérinaire tɔgɔla diɲɛ kɔnɔ n'u bɛ wele ko la journée mondiale vétérinaire an y'o bila min kan ko de ye ka bɛɛ jɛ baara ma ka na mɔgɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka min ni min ka kan o ka d'o ma n'o ye équité ye ani maintenant ka bɛɛ dalakanya tɔnɔ o tɔnɔ bɛ baara in kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ baara in na bɛɛ ka se k'o tɔnɔ kelen sɔrɔ n'i ko vétérinaire i ko bagan sanuya kɛlɛ n'i ko vétérinaire i ko dumuni sanuman bagan dumuni sanuman n'i ko vétérinaire i ko fura parce que ninnu de ye an ka baara de ye nin ye mais baara fana se ka kɛ ni baara bɛ kɛ kɛnɛ min kan n'o kɛnɛ ma sanuya donc an b'o de ɲinina o bɛ se ka sanuya cogo min an bɛ sariya minnu ɲini an bɛ organe minnu ɲini o ka se ka sigi pour que baara ka se ka kɛ. ministre de l'agriculture o kuma diyara an ye kosɛbɛ parce que n'i y'a lajɛ diɲɛ fan bɛɛ jɛkulu de bɛ yen n'a bɛ wele ma ko ordre des docteurs vétérinaires vétérinaire bɛ diɲɛ fan o fan o jɛkulu sigilen minnu ɲɛsinnen bɛ vétérinaire baara sariyaw kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ cogo min bɛ mun kɛ a ɲɛmɔgɔya bɛ jɔnni bolo pour que o ka se ka faranfasiya parce que n'an m'o bɔ ɲɔgɔn na n'i ye jamana in lajɛ bi bɛɛ bɛ a la dɔw yɛrɛ ma vétérinaire kalan kɛ u bɛ vétérinaire baara la. Ni tun bɛ tali kɛ docteur Karimu Konate vétérinaire don an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka hakilina ninnu jidi an ka jamana kɔnɔ ministre min bɛ yen nɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ bagan mara ani mɔni yɛrɛ ma Yuba Ba ale fana tun bɛ kɛnɛ kan a ye dakuruɲɛ fila min fɔ an k'a lamɛn. politique mun bɛ yen nɔ n'a bɛ bagan kɛnɛya bagan mara ni baganw ka kan ka kɛnɛya olu de b'a la ko o waleya an nɔfɛ k'u fo k'u waleɲuman dɔn ani sumanw e yɛrɛ y'a dɔn bi in na n'u y'a fɔ ko kɛnɛya kelen olu b'a la k'o de matarafa an ka jamana in kɔnɔ u ye mɔgɔ 400 ani kɔ de ye dɔw bɛ Mali kɔnɔ dɔw bɛ Mali kɔ kan donc nin kɛnɛ in kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri la u ka tɔnsigi nin sen na a bɛ sogo de kan ani fana u dɔgɔtɔrɔw fana ka ɲɔgɔn dɛmɛ o fɛn fila in nin o fana bɛ anw kun kan aw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ a bɛ kalo 6 bɔ an ye hakilijakabɔ dɔ de ta pour que anw ka sogo a ka lakodɔn sogow tɔw cɛ la n'u b'a fɔ ko Mali sogo an b'ara k'o waleya ni Ala sɔnna a tɛmɛ bon organisation internationale b'a a dumuni d'a ma pour que an ka to k'a fɔ ni sogo in a dilanla Mali kɔnɔ a bɔra Mali kɔnɔ Maliyɛnw de y'a dilan. Ni tun bɛ tali kɛ baganmara ni mɔni ministre la Yuba Ba an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka Mali ka ɲɛtaga sabati mɔni ni baganmara kun kan
n'an bɔra yen ka se ka jɛya yɛrɛ sabati walasa kɛnɛya o bɛ se ka sabati cogoya min na an ka sigidaw kɔnɔna na min bɛ tali kɛ ɲamanakaw fɛ yen nɔ point final kɛrɛfɛla la yɔrɔ min n'a bɛ fɔ a ma ko libanɛkɛ ka kuru o musolakaw kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka bɔ ka se k'u ka yɔrɔ kɔni ka se k'a lasaniya ka kari kɔnɔna bɛɛ lajɛlen fura walasa saniya o bɛ se ka matarafa cogoya mun na musolaka ninnu dɔw b'u ka seereya di an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ Mariam Senfara baro musokulu jɛlen yɔrɔ la a bɛ kare diya a bɛ saniya sabati a bɛ sigiw diya bon an y'a dabɔ de kama bɛn ani kelenya de kama wa ani saniya ni y'an siɲɛ fɔlɔ ye wa an tɛ fɛ k'a dabila an bɛ fɛ ka continuer n'a ye a ka d'an ye an ka bɛn an ka sigida la quoi an ka kɛ jɛkulu ye fɛn min bɛ bɛn sabati ani saniya sabati o de y'an bila nin kɛli la. Ne tɔgɔ ye Philippe Koyita ye ne sigiyɔrɔ bɛ Ɲamana Libanɛ kuru fan fɛ an bɛ bɛn de kɔ an bɛ kelenya de kɔ an bɛ yɔrɔ fura in na mɔgɔ si ma dɛmɛ k'an ye fɔlɔ an yɛrɛ de wulila n'an ka fura n'an kunkuruninw y'an ka so kɔnɔ ka bɔ k'a daminɛ mɔgɔ ma dɛmɛ k'an ye halisa an bɛ fɛ bɛn de ka sabati an ka quartier kɔnɔ halisa an bɛ fɛ bɛn de ka sabati kelenya de ka sabati an ka quartier kɔnɔ. Ne tɔgɔ Madame Kulibali Fatumata Tarawele Ɲamana kun min y'an bila ka nin yɔrɔ fura in kɛ an bɛ bɛn ni kelenya de kɔ ani jɛya an b'o de kɔ mɔgɔ si m'an dɛmɛ ne bɛ wele min bila musow ma bɛɛ ka wuli k'i ka yɔrɔ furan n'i ye yɔrɔ furan to ko dɛmɛ i tɛ dɛmɛ sɔrɔ i b'i ka yɔrɔ sanuya n'i y'a sanuya ni mɔgɔw yɛrɛ ye sanuya baara la mɔgɔw b'i dɛmɛ mɔgɔ ma furan anw ma mɔgɔ ma burɛti d'anw ma anw yɛrɛ nana n'an ka ɲamacɛla n'an ka furannaw ye ka n'an ka yɔrɔ furan k'a jɛ a bɛ kɛnɛya sabati ni denmisɛnninw ɲɛ bɛ anw na an mɔgɔkɔrɔbaw bɛ ka yɔrɔ furan k'a jɛ don n'a nataw la denmisɛnninw fana bɛ anw ladege u fana ka kari kɔnɔnaw tɛ nɔgɔ u ka wuluwuluw bɛ labɔ n'u ye ɲamaw ye u b'a jeni u bɛ ɲamaw cɛ ka bɔ yɔrɔ la a bɛ kɛnɛya di denmisɛnninw yɛrɛ ma ɲamana musow an bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'i y'a ye mɔgɔw b'a aw dɛmɛ o y'a ye aw yɛrɛ bɛnnen don ni aw bɛnnen don mɔgɔw b'aw dɛmɛ n'aw ma bɛn mɔgɔ si tɛ aw dɛmɛ. ni tun bɛ tali kɛ ɲamana musolaka dɔw ka seereya la ko bɛn ni kelenya o de bɛ sigida yiriwa libanɛ kuru kɛrɛfɛla la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka nin hakilina ninnu ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen n'aw hakili b'a la mali ni Côte d'Ivoire bɛnnen ntolantan na n'o kɛra sababu ye mali kɔni ale bɔra o bɔli kɔni senfɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ cɛkɔrɔba dɔ kɔni ale bɔra ka se ka ɲɛfɔli dɔw kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko kabini o foyi kɔni tile la ko wulikajɔ kɔni kɛra ka se ka baara jugu dɔ kɔni kɛ jakaw fɛ yen o baara in kɔni ko kabini n'o baara kɔni kɛra ko mali furadama k'a ma se Côte d'Ivoire kɔni na ntolantan kɔni senfɛ ni kumakan min n'o kɔni fɔra k'a cari bɔlɔlɔsiraw kɔni kan jakaw kɔni farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ nin hakilina min ni nin fɔra nin tɛ sababa ye dɛ o ye wulikajɔ ta k'u taara maa kofɔlen yɛrɛ ka se ka taa ɲininka a dalakan na kan jɔlen foyi ma sɔrɔ a da yaasa k'a seereya d'a ma alimami Ibrahim Koresi an k'ale ka seereyaw lamɛn. k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ ja a waati la ka na se bi ma k'a fɔ ko baara kɛra mali contrôle la pour que na an ni Côte d'Ivoire bɛnna Côte d'Ivoire ka sɛbɛya sɔrɔ mali kan a balala na an degunna bɛɛ wulila k'i jɔ k'a ɲɛɲini kun jumɛn bɛ nin kuma in fɔli la an taara ɲɛɲini n ye mɔgɔ bila personnellement k'a tigi ɲini k'a n'a kumaɲɔgɔnya a y'o mɛn jɔnni da o fɔra kun jumɛn na donc an y'a jateminɛ k'a fɔ a waati la mɔgɔ tɛ se ka sɔrɔ ja min bɛ sɔn ka nin baara kɛ karamɔgɔ minnu bɛ a waati la an b'u dɔn an b'u kanu min bɛ mali la an b'o dɔn a ko min yɛrɛ y'a fɔ a ye o fana ye karamɔgɔba de ye ni tiɲɛ tun don yan'a k'a fɔ ale ye a tun bɛ baara kɛ fɛn b'a to a bɛ se ka tiɲɛ cogo min na parce que mali kanu b'ale fana na donc n'i y'a jateminɛ o fɛ an y'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ t'a a kuma na an ni cɛ yɛrɛ kuma na a labanna ka sigi a kɔ ko a ma a dabɔ juguman kama a seginna a kɔ mɛ a y'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra ka ban n bɛ min ɲini bibi na c'est que kuma min fɔra tiɲɛ tɛ n'an ko an b'a sama sama a bɛ juguya de a bɛ kɛ fitinɛ de jamana kɔnɔ a bɛ kɛ fitinɛ de mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ donc an k'a kuma dabila parce que tiɲɛ tɛ anw jakaw b'o dɔn n b'a fɔ diɲɛ ye k'a fɔ ko a baara tɛ ka kɛ ja a waati la n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ tun don ne fa tun ye dugutigi ye minnu ye baara kɛ a b'u dɔn kanu bɛ o la mali fan fɛ a b'a dɔn ale yɛrɛ tun b'i jɔ a la a bɛ se ka baara kɛ baara ka tiɲɛ cogo min na baara bɛ tiɲɛ n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ k'a fɔ n'ale tun bɔra kanu a baara yɛrɛ tɛ kɛ o jɔn ko k'a tiɲɛ parce que o de ye tiɲɛ ye donc bi na an bɛ deli mɔgɔw fɛ a kuma ka da an ka ɲɛsin mali ko ma o de bɛ o ka gɛlɛn na an bɛɛ ye mali ta ɲɛ mali kunkɔrɔta o de y'an ka hami ye gɛlɛya caman bɛ jamana in kɔnɔ n'an y'a fanga fara ɲɔgɔn kan ka hami kɛ kelen ye ka ɲɛsin mali ko ma an bɛɛ ka bɔda bɛ o de la. ni tun bɛ tali kɛ alimami Ibrahim Koresi jagaden do kuma kolomada tɛ dɔwɛrɛ ko maa min kɔni bɔra ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ bɔlɔlɔsira fɛ k'a yira k'a fɔ ko baara dɔ kɔni bɛ yen nɔ o kɛra ja moriw fɛ walasa mali kɔni o tɛ se Côte d'Ivoire la fiyewu k'o kuma kɔni tɛ sababa ye an bɛ dugawu de kɛ jamana ka ɲɛtaga ala k'o sabati n'an bɔra yen jɛkulu min bɛ yen nɔ n'o sigilen bɛ ka ɲɛsin jagokɛla misɛnw mali jagokɛla misɛnw olu ka jɛkuluba olu kɔni ye faraɲɔgɔnkanba kɔni kɛ ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ
k'u ka biro kɔni a famana lajɛrɛ kɔni ma u ye lajɛrɛ kɔni kɛ u bɛ se ka baaraw kɔni nun don cogoya mun na ka se ka baaraw yakuya jago yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogoya mun na o fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kan a ɲɛmaa bɛ tali kɛ Sheikh Moulaye Sempara an k'ale ka siraw lamɛn. Ne tɔgɔ ye Sheikh Moulaye Idriss Sempara ne ye coordination des associations et groupements des commerçants détaillants du Mali ne y'a président ye bi n y'a président sɔrɔ cogo min na parce que en 2004 bureau sigilen moi ne tun ye deuxième adjoint ye Ama Cissé était le président Amadou Bokoum était le premier vice-président bon moi j'étais le deuxième vice-président donc bureau sigira a san yɛlɛma Bokoum fatura donc ne yɛlɛna ka na premier la bon depuis 2016 Ama fatura donc au sababu de ye ne kɛ président ye bi bon comme depuis fatuli in kɛra bon an bɛ ɲɔgɔn sama na mais vraiment sisan a bɛ komi an bi kɛ ka bɛn parce que dɔw tun taara ka taa congrès dɔ kɛ ka taa tɔn tigiya ta mais tribunal nana ka na an fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka u ye bureau min sigi ka bureau in annulé donc bureau annulé sisan bon an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ bureau in san 20 de ɲinan ye bon maa min fatura la a bi se maa 30 kɔ maa 40 ma hali bi an ma se k'a don i bɛ dɔw wele u b'a fɔ musow de b'a ta u b'a fɔ karisa banna a mɛnna donc an y'a a jɛ ɲini ka assemblée kɛ assemblée ka jɛ di an ma minnu fatura an ka se ka u remplacer parce que bureau in an b'a fɛ ka bureau in kɛ baarakɛ bureau de bureau in ti kɛ k'a fɔ ka mɔgɔw nommé ko bureau do dɔrɔn ka mɔgɔw kɛ k'a fa parce que n'i y'a ye an ka bureau yɛrɛ la an ka sariya la u bɛ ka bureau kɔrɔ min bɛ yen nɔ u bɛ ka région kara même cercle kɛlen b'a la e mana cercle ni région kɛ Bamako bureau la est ce que olu bɛ se ka na o réunion na wa parce que bon depuis 2004 ka na bila sisan na bureau in ma réunion kelen kɛ donc an b'a fɛ ka bɔ o système de kɔnɔna na donc an bɛna remembrement min kɛ nin ye an bɛna bureau min sigi o bureau de bɛna kɛ baarakɛ bureau ye. Ni tun bɛ tali kɛ Sheikh Moulaye Sempara an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka yiriwa sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Damini bɛ bolo. An karamɔgɔ Siriki an bɛ taa Ameriki jamana kan fɛn min ye Ameriki jamana ale lafasa minisiri n'o ye Austin a jirala k'a fɔ ko kabini a bɛ dɔgɔ furancɛ caman ɲɔgɔn bonyanko bɔ ko bana dɔ bɛ a la nin waati na kɔni k'a bila la fɛn min sɔrɔlasiw ka labitaliso la ka sababuya kɛ tamasiyɛn dɔw ye tamasiyɛn minnu b'a jira k'a fɔ fɛn min ye sugunɛ gɛlɛyaw ye ko o bana kun b'a kan k'a kun bɛ waati jan bɔ ko fɛn min Austin ye a tun y'a jira k'a fɔ ko a ma sɔn a ka bana in fɛn k'a fɔ maaw ɲɛna fɛn hali a kɛrɛfɛmaw k'a ma sɔn ka fɛn fɔ nka nin waati na kɔni k'a ma ɲa min kɔ ko bana in kɔni dana kɛnɛ kan fɛn min a ka baaraw ye a y'o di a ka minisiri danga ma nin waati na u bɛ ka a jɔyɔrɔ fa fɛn min Austin yɛrɛ a bɛ sɔrɔlasiw ka labitaliso la o kɔfɛ an bɛ taa Senegali jamana kan hali bi wulikajɔw bɛ Senegali jamana kɔnɔna la kabiri jumadon ka taa bila sibiridon na sigida caman kɔni bɛ yen nɔ o maaw ko suna kɔni t'u ye ka sababuya kɛ Senegali jamanakuntigi kalata ale bɔlen a dɔgɔkɔrɔ nin waati na kɔni maa dɔw k'olu bolofɛn caman kɔni tiɲɛna maa caman fɛnɛ k'olu joginna wa maa 4 ɲɔgɔn fɛnɛ k'a daminɛ sibiri la ka taa bila karido la ko maa 4 k'olu de bɔnna u ni na nin wulikajɔ in senfɛ hali bi ko maaw kɔni bɛ ka bɔ k'u ka dusuma kasaya yira Senegali ale jamanakuntigi kalata bɔlen a dɔgɔkɔrɔ o kɔfɛ an bɛ taa Burkina Faso jamana kan Burkina ale kiriko minisiri dangan dɔ fɛn min ale kiri ɲɛnabɔ dangan dɔ ye a jirala k'a fɔ ko ale taara jagoya minɛ a ka so kɔnɔ kabiri janvier kalo tile 24 su ka taa dugujɛ janvier kalo tile 25 la kabiri o waatiw la sa ko fɛn min a masiriyamaw ye ani k'a fara politikima dɔw kan ko u ma ni cɛkɔfɔlen kɔni ta yɔrɔ kɔni dɔ kuma kɔnɔfɔli bɛrɛbɛrɛ dɔ a kan nin waati na kɔni wulikajɔ kɔni bɛ sen na fɛn min nin kiriko dɔnbaga in ye walasa a ka se ka tɛgɛ da kan cogo min na a ka se ka minɛ ka bɔ maaw bolo a jirala k'a fɔ ko maa jugu de y'a minɛ wa maa ɲuman de y'a minɛ wa ko ɲɛ ma se ka don o la fɔlɔ nin waati na kɔni kamanagan koba kɔni don hali bi ɲininiw bɛ sen na o kɔfɛ an bɛ taa Sini jamana kan mani ye mani mɛ ala de ma si d'i ma nin waati na Sini jamana fanfɛla fɛ a jirala k'a fɔ ko dugu dɔ bɛ yen nɔ ko n'a bɛ wele ko Bolizikine a jirala k'a fɔ ko o marabolo in kɔni na ko fɛn min ye adamaden ye ko ni i sara kɔni ko sutura cogo wɛrɛ foyi tɛ e kɔni na e bɛ taga t'i di dugaw de ma ni kɔni kɛra dabaliban ko ba kɔni ye maa caman bɛ wuli ka taga sɛgɛsɛgɛliw k'a yɔrɔ la ko min y'a to ni adamaden sara i su bɛ
taa ta ka taa di dugaw ma cogo minnu na walasa olu ko bɛ se ka dabila jirala k'a fɔ ko a kɔni k'a bɛ waati jan bɔ ko olu ye nin ko modèle kɔni sɔrɔ yen na wa olu fɛnɛ minnu bɛ yen bi ko olu kɔni bɛ nin ko in la ɲɛnamaya ni maa kɔni sara sudon fɔ coyi tɛ e la ka taga e ta ka taa di dugaw ma kamanagan koba kɔni don sini kɔni ale ni marabolo yan fan fɛ n'a bɛ wele ko bolisikin nin waati na sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na barisa yirala ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye k'a kɛ k'a bɛ san yiri ka de bɔ ko nin ko in kɔni bɛ sen na nin waati in na kɔni ɲininikɛlaw olu bɛ ɲinini na walasa ka se ka nin ko in kungun n'a ɲɛɲɛ dɔn cogo min na an tun ye min sɔrɔ ni kun ye olu dɔ ye Umu Dambele y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ ɲininikɛlaw